Liberia mɔgɔ saba fagara mɔgɔ mugan jogina nisɔndiya girinkajɔla dɔw minnu tun bɔlen don k'u ka nisɔndiya ɲagaɲagaw kɛ ka kɛɲɛ n'u ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Joseph Bouyagi ale ka sugandili ye u ka jamanatigisi kalata la kunun tɛnɛn wula fɛ. Congo RDC u ka mago ɲatigiba dɔ ka fara fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Moïse Katumbe ka bɔra k'u ka jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw daminɛ kunun tɛnɛn min kala ka yan ka taa décembre kalo tile 20 u ni jamanatigi Félix Tshisekedi ni ɲɔgɔn cɛ. Italie farafina gunkana subsaharien jamanaden mɔgɔ 40 ni sera ka kisi minnu tun balanen don Île de Lampedusa bajalan kan u ka kulun furunin kɔfɛ denmisɛnnin fitinin san 2 dɔ su yera mɔgɔ 8 olu tununnen don. Afrique du Sud farikolo ɲɛnajɛla kɔrɔ Oscar Pistorius min jalakira kabiri san 2014 k'a fɔ k'a y'a ɲamamuso faga ka kiiritigɛw bɛna dayɛlɛ ko kura juma natɔ. Allemagne Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka fara Kenya jamanatigi William Ruto kan ani Ethiopie jamanatigi Duncan ye ɲɔgɔn sɔrɔ G20 lajɛrɛ kɛnɛ ka Berlin bɛna gunkan jamanaw tɔgɔ la.